Galondi segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolo mawi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جبوا أمباو بلا جلندو كرامانتو يالا قدل الله في الله كهينا ناكا كشي ناكا بركة الله كو جيدين ناو كلنجلنا بلا جلنكا واجلو كنا كانو مغاو أمباو لا دنيا كافو بي أمبا كو ديفوار جمانا كان فابالا سيدالا مي نابي ولكو كوماسي جميعتو أنصار دين توندي منو بي كوماسي ويا واجلو كنا بلا بلا سيجي واجلو كنا مي ينا ميران كرامغو في سيد بدر علي عثمان هيدرا yana ke do korofo kono kuma si jamiyatu ansardin tonye mogo kata se alman bawma ana invité yu kan ni sojanu ka farfono yira kene sigilila fe munun boray ange je ka bara nunu sheria kata meri la anaka chidiun kata se anga dibitema no sisi bakongo aka chidiun abe kene kaya ame foli la se o bela jelema o kofe ame foli la se anga imamu ma kumasi imamu be abekene kaya kerengreni yala anga paremba amba fo ka walimandon sabo ayi chibla kumasi juma misri limamu bema waskata la bela jele kene soro ko fe ame foli di anga maren bama ka fo ka walimandon ana jenyo bela jele ka ansar jamakulu befo kata bureau national la kata bla section na kata bla fédération na kata bla sous-section na ambe bela jelen fo ambe foli kunche an karamo anan nyejo yoro no ya Said Sherif Osman Madan Haidara amba foni kenen ka walimandon asona ka dinche Badra Ali no ya Asadullah al-Ghalibi ko min bla kana an fe Côte d'Ivoire ni sanga in kono aye bayadi jamakulu mima ma bayiri kawdo mashita dadon ambe Badra Ali fo ana balmaw ana sinju amu bela jelen fo ka duwo nyina ala fe si jani kene be ala bolo ala ka danu ma aketo benika sallallahu alaihi rasulullah amba ala fo amba kira fo amba somo be fo amba ankara maga fo no e Sherif Usman Madani Aidara amba fo amba wale nyumando ay bunya bade kanye sisa danina akere na fo ale de banga keneneka donc Sherif Madani Usman Aidara amba fo amba barkada marani jaharani abunya namma ala ku sara ala ku garsigo foni ka shini kene ya duma kala ban ko nyuma duma do Aidara kanu ban bela ambe Sherifu chefe ambe sako do amba nyina Sherifu chefe aka duwa uke jaka uye achema musoma aka duwa uke be we ni to mi sigi ko Aidara kanu ambe duwa uke ala ka toni tanye ku be kelema ka shini kene ya di ambela jelema mbe alimamu fo mbe ton nyamogo be fo ton amsadin ton fen be abija malla yoro ambu bela jelin fo amanyino ko o kana nyina ko don be bela jelin fo mbe Badra Ali fo anana kenen kan ajaranye abonyanama. À son Excellence
représenté par son fils Chérif Ousmane Madani Aïdara. Et son fils d'Assed, Badra Aliou, Sadia. Monsieur le maire, monsieur le député, madame la marraine, et cela, messieurs les membres du COSIM, le Conseil supérieur des imams, la LIBSI, la Ligue ivoirienne des prédicateurs en Côte d'Ivoire, la DICI, la GMCI, l'AEMC, et en dernier ressort, vraiment cette brave communauté qui est représentée ici par Ansardine. Je voudrais vous lancer le salut fraternel, le salut des hommes du paradis. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah. Nous voudrons commencer par des remerciements à tout honneur, car une lionne ne peut donner qu'un lionceau. Le cheikh Chérif Ousmane Madani Aïdara, qui nous a envoyé ce soir son fils, Badra Sadia, qui est venu pour nettoyer nos cœurs, enlever ce qu'on appelle les toiles d'araignée dans nos maisons, Inch'Allah, le peu de temps qu'il va nous le faire, et qu'à la fin de cela, il fera des bénédictions pour nous. C'est ça. Car nous en avions besoin. Le temps n'est pas important, mais le peu de temps qu'il va nous donner, nous en sommes rassurés que nous allons sortir de l'homme pour être dans la lumière par cette évocation que nous lui connaissons. Je voudrais saluer Ansardine parce qu'aujourd'hui, on pourrait dire qu'il faut Ansardine pour avoir cette mobilisation. Il faut vraiment Ansardine. Parce qu'il faut que Djamani Mbese ka Sorochouna, Sanji Kumbena Mogoma Mogomauri, Nansardine te Akadoro. Ola ni a diyara ala ye ni balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Haruna Haidara ye ka na an sigi aw fɛ ka dugawu ɲini aw fɛ ani ka dugawu donkaw ye an ka geribu dugaw la inshallah taala o de ye an se yan o la an b'a fɔ ka foli seki foli tigiw ma n'o ye bonya tigiw ye foli fɔlɔfɔlɔ an b'a ɲɛsin an filɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Côte d'Ivoire ye a jamana ɲɛmaa n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye an bɛ foli lase a ma k'a ka gouvernement baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan kabiri u ka COSIM président na ani diinɛ bolofara fɛn o fɛn bɛ yan a ma tɔn bɔ tɔn na a ma taabolo bɔ taabolo la an b'o bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka bɛɛ n'a ka keleya foli ye o kɔfɛ an filɛ sigida min na an bɛ sigida in chef de quartier an b'a fo danti foli min na quartier tigi folen kɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka maire ka représentant ma a bɛ an fɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an b'a fo a ka déplacement la ka na fara an ka so in na an b'a fo la danti foli min na o kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba n'o ye an ka imam ye Ustaz Cheikh Imam Berté an b'a fo ka waleɲuman dɔn danti foli min na ale de fɛnɛ kɛra su in na an ka nin kɛnɛ in parrain ye o la an y'a dɔn a dira cɛ min ma a n'a ka kan fɛn ka kan n'a ye min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Mukama Shaka fitiri wale ye kafiri de ɲuman n'a kɛra a fitini fara belebeleba kan i b'i jija
waati mana koron cogo o cogo i ka se k'o barika da n'i y'o barika da a ka ca la i y'a kɛ maa min ye o b'o encourager a bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ o kan n'i y'o ɲuman barika da lamɛnbaa minnu bɛ yen ni ala fana ka diɲɛ ye olu na o ɲɔgɔnnaw ladege o de kama ala ko a ma foyi ɲini jɔn fɛ fo an k'ale ala ka nɛɛma barika da ko n'an y'o ala ka nɛɛma barika da ale ala b'an jidi a b'an jidi ni waleɲuman barika da yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ kunnandi dɔw bɛ yen jɔn sanuman dɔw bɛ yen minnu bɛ ladegeli kɛ n'o baara ye ni ɲuman cayara jidi de bɛ na mais ni ɲuman dɔgɔyara o kɔrɔ ni da de la maaninfinw ka baara kɛtaw kan foyi tɛna o kɔfɛ ni balawu tɛ foyi tɛna o kɔfɛ ni seginkɔ tɛ an ka imamu an b'a fo an fa don Shirifi don ne b'a fɔ a ye nin kɛnɛ k'a fɔ a Hayidara Berete kɔfɛ o ye min tɛmɛna n'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ cɛ wulada in na kumana min na a y'an bisimila a ka so kɔnɔ ka na fɛn bɛɛ di an ma a ka so kɔnɔ ka na bonya bɛɛ k'an ye a kɛra ni taama ɲɔgɔn bɛ yen an ka délégation bɛɛ lajɛlen taara bɛɛ wasara bɛɛ sewara ale ka musokɔrɔba o ye Hayidara de ye musokɔrɔba fa a b'o cogo kelen na ale yɛrɛ tɔgɔ dara o de la ale yɛrɛ ye Hayidara ye o tuma na an b'a fɔ Ustaz Imam Hayidara Berete k'a bisimila ka kɛnɛ kɔnɔna la a nisɔndiyalen don su in na kosɛbɛ ka sababuya kɛ a ye kumakan barikama minnu fɔ a ye kumakan sabatili minnu fɔ a ye an wasa ni kɛnɛ in kɔnɔ saka ni hadamaden y'i majigi k'i yɛrɛ dɔgɔya wallahi ala ka jɔn b'i bonya a maa o maa ko n bɛ bonya ɲini ala yɛrɛ de ko n b'i dɔgɔya imamu maa don min y'a majigi a ka gɛrɛbu kɛ ni ye bi maa don min y'a majigi ala subhanahu wa ta'ala ka silamɛya ye an b'a fo danti foli min na o kɔfɛ ka foli kɔma segin ka na an balimamuso n'o ye an ba ye Fatumata min an ka marraine ye nin kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ foli lase a ma a ye dugawu minnu ɲini an fɛ ni ala sɔnna an nakun de don kabiri an ti yan an b'o dugawu kelenw de la fo k'an se yan nin y'an nakun de o la an b'a dɔn dugawu ninnu an filɛ an minɛ yɔrɔ dɔ de la o la an bɛ min fɔ dɔrɔn silamɛ bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ i kan ka ɲɛ ɲuman sigi fɛn o fɛn bɛ fɔ jɔn fɛ yan ni ala sɔnna a ma ni ala jɔn sabu ye ala bɛ sɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ jango an sigi kun ye min ye n'o de ye ka ɲɔgɔn hakili lajigi ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ la ani Muhamadu Mustafa taara ka min to yen n'o kumakan zanumaw ye n'o kɛnɛ sigili barika n'o bonya ye ala tɛ sɔn foyi ka fɔ jɔn fɛ yan ŋaniya ɲuman fɛ min bɛ bi o la an bɛɛ nisɔndiyalen don su in na n'a diyara ala ye an ka marraine foli kɔ an bɛna jama bɛɛ fo an ka maaba minnu bɛ yan a kabiri an ka karamɔgɔw la ka na se jamana in faama baarakɛlaw ma n'o y'a fanga bonda maaw ye ka na se fanga baarakɛla fɛn o fɛn bɛ yan maa o maa bɛ yan min bɔra ka so k'i ka baara bɛɛ bila ka na fara an ka so in na an bɛ foli lase a bɛɛ ma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka yɛrɛ ye baara ɲuman na a ye min kɛ ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ ye an b'a ɲini ala fɛ yarabiyama ala k'an n'aw sara ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an n'aw wasa nakun ye min ye n'o de ye faamu sɔrɔli ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ la yarabiyama ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala k'o k'a k'ala ya bonya kama sigi in kama sɔlda rasul karim o la sa an bɛ sigi ka na jamiyatul ansardin fo olu minnu ye an ka nin taama in kun ye k'a laɲini an kan ka bɔ an ka so n'o ye Bamako ye ka na se an ka so yan n'o ye Côte d'Ivoire ye an kana fara ɲɔgɔn kan ni ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ dɛmɛli ye an ka dɔntaw la an karamɔgɔw ka kalan kɔfɛ u ye dɔnni minnu fitini minnu di an ma olu fitini minnu bɛ an bolo an kana fara an karamɔgɔw kan ka diinɛ dɛmɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ mun kama hɛrɛ bɛ se ka na yan cogo min na o la n'a diyara ala ye
o kun ye programme minnu di an ma ala sɔnna a ma n'o ye wajulu ye 4 ɲɔgɔn na ye o su in kan ka kɛ a laban ye an bɛ Jambiyatul Ansardine fo o ka sɛngɛbaliya la o ka ladiriya la ani o ka hinɛ ɲini na o bɛ min k'u faso ye sabula kira ko ti alayhi salatu wasalam ko maa o maa i bɔra yɔrɔ min na n'i ma k'o fɛ ko i ti kɛ silamɛ ye Jambiyatul Ansardine aw bɛ fo ala mako bɛ silamɛya la cogo o cogo la a ye adamadenw bila sira kan kira taara ka fɛn o fɛn to yen ko bolo bɛ ɲɛsin o ma k'o bɛ na ni silamɛya bɛɛ n'a keleya ye o bɛ na ni silamɛ ka silamɛya dɛmɛli ye aw sɔnna k'aw sen da a bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ n'a bɛɛ lajɛlen o la an b'aw fo aw foli si ban dɛ nka fitinin dɔrɔn ne bɛ dɔrɔn minnu bɛ fɔ anw fɛ kuma caman caman mais olu de caman kɔrɔla fitinin min bɛ ta Hayidara n'a ka denbaya fɛ ka ɲɛsin Jambiyatul Ansardine ma a bɛ baara min na a bɛ cɛsiri min na diɲɛ kɔnɔ a bɛ cɛsiri min na a ka duguw kɔnɔ a bɛ cɛsiri min na a ka duw kɔnɔ ala ɲɛ b'a la adamadenw ɲɛ b'a la o b'a fɔ k'a kanu diinɛ lasera ka na i ka dugu la o kana ka na Alahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ lase ni fɛn ka bon ala ka dugukolo kan ko ala mako bɛ fɛn min na ko kira dalen mako bɛ fɛn min na o ye nin kɛnɛ ninnu de barisa bila n'an ye ɲɔgɔn hakili lajigin kuma o kuma i b'a sɔrɔ dusukun bɛ kurakuraya de i b'a sɔrɔ dusukun bɛ miiri kura ye de o la Alahu subhanahu wa ta'ala ko a ma foyi ɲini Muhamadu kan fo n'a kɛra ka jɔn hakili lajigin fazakir inna zikra tanfa'ul mu'minin kira ne ma foyi ɲini kan fo n'a kɛra n ye kumakan minnu f'i ye i ka jɔn hakili lajigin a la o tuma na n'i ye mu'minunw la n'i ye hakili lajigi kɛ ni ala ka kumakanw na a bɛna mɔgɔ minnu nafa sa olu de ye mu'minunw ye o la an b'a jigiya k'a fɔ ni ala sɔnna su in na maa ti bɔ yan maa min de kɛ mu'mini ye an b'a jigiya k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mu'mini ye su in na bɛɛ y'a ye k'a kɔrɔ mɛ bɛɛ bɛ to a la o la an nisɔndiyalen don ni su in jiralen an na ni ala yɛrɛ ka masaya ye dɔrɔn n y'o de fɔ a ye n ko kuma daminɛ la an tɛna bi ta janya an bɛ don an ka thème kɔnɔna la n'o ye an ka mawudu ye n'a jara ala ye n'an sera ka fitinin min sɔrɔ k'o lase ala ka jɔnw ma an bɛn'o lase n bɛ segin a kan an nakun tɛ foyi ye Côte d'Ivoire yan fo ka fara an karamɔgɔw kan an ka dɔnnibaa minnu bɛ yan an fa minnu bɛ yan ka na fara o kan u ye dɔnni minnu kalifa an na an ka jɛ k'a partager ɲɔgɔn fɛ mun kama ala mago bɛ basigi min na diɲɛ kɔnɔ silamɛya mago bɛ bɛn ni kɛlɛya min na diɲɛ kɔnɔ ala bɛ sɔn o bɛ sabati cogo min na ni nakun bɛ an na Côte d'Ivoire nin dɔrɔn de don o la ni nakun y'o ye a bɛ wajibiya i kan i ka dɔntaw la i ye fɛn min ta Alahu subhanahu wa ta'ala ka kumakanw na ka se Muhamadu Mustafa ka kumakanw ma o bɛ wajibiya i kan i k'o lase ko cɛɲi na min n'o bɛ faamu lamɛnbaaw fɛ silamɛya fɛn don fɛn min n'a ka bɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'a dɔnna silamɛya de ye fɛn ye ni a faamuyara dɔrɔn adamadenw fɛ dɔrɔn bɛɛ bɛ lafiya o kɔrɔ ye jumɛn Saka a bɛ anw bolo cogo min na bi n'o de an kɛn bɛ k'a kɛ bingali diinɛ ye an bɛ kɛn bɛ k'a kɛ terrorisme diinɛ ye an kɛn bɛ k'a kɛ drogue feere diinɛ ye a n'o de cɛ ka jan ko jɛgɛjala ni baji a ye ɲininkali kɛ dɔnnibaa bɛɛ fɛ kira alayhi salatu wasalam a ko a ka kɛlɛcɛw ma kumana min na ni kɛlɛ b'a la ka kɛ barisa bila bin kɛra silamɛw kan de fo adamadenw k'o dɔn bin kɛra silamɛw kan k'a fɔ ko ala ye ne ci ka ne kɛ kira ye k'an yamaruya n k'a ka diinɛ lase mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'u kafiriyara ala ma u ka se ka tuubi cogo min na ka segin Alahu subhanahu wa ta'ala ma pour que an bɛɛ bɛ se ka balo ɲɛnama in kɔnɔ lafiya la an bɛ se ka alijinɛ sɔrɔ cogo min na o tuma na Maka ani Medina kafiri minnu y'a ye k'a fɔ nin diinɛ min bɛ ka na ni nin nana nin bɛna yuruguyurugu bali nin bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen bali a bɛna an ka bolisɔnw bali a bɛna an ka jɔsɔnw bali a bɛna an ka ala minnu bɛ an bolo n'an kɛn bɛ k'olu ta o tuma na olu batoli a n'olu labatoli a bɛna o jɔ o tuma na o wulila
o ko Muhamadu masa i nana ni min ye n'o ye Ala ka silamɛya ye anw kan t'o ma tuguni dɛ diinɛ in yɛrɛ de t'i lase anw fɛ yan i bi ka laadiriya ni tilennenya min fɔ i bi ka jogo min fɔ o yɛrɛ de t'i lase anw fɛ yan tuguni o tuma na ni o fɔra yɔrɔ o yɔrɔ la a b'i n'a fɔ binkɛri ka di sa Ala ko Muhamadu ma o tuma na i defa ni jumɛn ye sisan minnu ko u t'a fɛ i ka diinɛ lase dɛ i defa ni olu ye olu cɛ kelen ani olu muso kelen maa o maa bin n'i kan o tuma na i kan ka jɔ ni fɛn o fɛn ye i b'o kɛ sa kuranɛ haya y'a di tan tɔ de i defa minnu ko ni Ala ka diinɛ t'i lase minnu nan'i kan ni kɛlɛ ye olu kɛlɛ mais minnu yɛrɛ banna ni Ala ka diinɛ la k'a fɔ ko ni Ala ka diinɛ t'i lase olu ko tɛ dɛ fo minnu nan'i kan o kɔrɔ ye minnu ko a t'i lase n'u nana i kɛlɛli kan o tuma na i yɛrɛ defa n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn kɛnɛ in ka yan dɔrɔn silamɛya bɛ anw bolo cogo min na bi n'o de tɔgɔ min dalen don Ala bi surtout o kɛn bɛ ka tɔgɔ min da la ko jihadisi a n'o cɛ ka jan i ko jɛgɛjara ni baji barisabula nkalonfin de don jihadisi nkalonfin don fɛn min don a nakun ye ka silamɛw ka silamɛya bi u bolo cogo min na silamɛya tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ ka silamɛya mangoya barisabula u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u y'a ye k'a fɔ anw ka kira cikun ye min ye laadiriya ni tilennenya don o tuma na mun de bɛ se k'a tiɲɛ sisan fo u k'an yɛrɛ damaw bila ɲɔgɔn na u ka dɔw wuli k'olu kɛ jamakulu dɔ ye k'olu ye silamɛw ye olu ka wuli ka taa bin adamadenw kan ni silamɛya tɔgɔ ye o tuma na mun de nana sisan a kɛra silamɛya kɛra terrorisme diinɛ ye ni ko ye silamɛ kaba dɔrɔn bɛɛ b'a miiri k'a fɔ a ye maafalaw de ni ko ye silamɛ kaba dɔrɔn bɛɛ b'a miiri k'a fɔ a ye dɔrɔgutalaw de dugu bɛ yen c'est-à-dire pays européens bɛ yen pays américains bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka don a kɔnɔ fiyewu ka silamɛya tɔgɔ t'u la fo k'i tɔgɔ changer mais mɔgɔ bɛ min na silamɛya nana de ka se ka nin bali bingali ani tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔnnibaaw bi yan kira ka ni jihadi kɔnɔna na kumana min na Ala y'a ordonné k'a fɔ Muhamadu kɛlɛ kɛ minnu t'a fɛ fiyewu ni Ala ka diinɛ ka lase i k'i yɛrɛ defa kira ko a ka sahabaw ma n'aw taara dugu o dugu la mais n'a taara sɔrɔ misiri bi dugu min na n ye kɛlɛ bin ka bɔ aw kan ye nin ye fɛn minnu ye nin sɛbɛnlen don an ka sɛbɛnfɛn bɛɛ lajɛlen na nin sɛbɛnnen don an ka hadisa sahalenw bɛɛ lajɛlen na n'o ye sunamaw ka hadisa ye misiri bɛ dugu o dugu la kira ko kɛlɛ kana kɛ o tuma na i bɛ mun ye yan i b'a ye ko jihadisi tɔgɔ min bɛ anw na ko nkalonfin don an ta ye jumɛn ye an mago bɛ an ka intérêt la an mago bɛ silamɛya bɛ se ka lagosi cogo min na an mago bɛ ka bin adamadenw kan k'u ka nafolow tiɲɛ an mago bɛ ka bin adamadenw kan k'u ni bɔnɛ k'u fa fu o tuma na anw ta kɛra o de ye ɲɔ tɛ ani silamɛya cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se ka na k'a fɔ ko i bɛna bin adamadenw kan k'u don silamɛya la i ka tila ka kɛ boloba ye o la an b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn silamɛya nana hinɛ de kama a nana bɛn de kama a nana kɛlɛya de kama an bɛ min dɔn silamɛya la kira nana ni min ye Ala ye min di Muhamadu ma o kɔni nana bɛn de kama o nana kɛlɛya de kama o nana ɲɔgɔn minɛ de kama o nana yafa ɲɔgɔn ma de kama an bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna la yan nin jihadisi ninnu caman tɛmɛna an ka farafinna jamanaw kan yan dɔw tɛmɛna Côte d'Ivoire yan dɔw tɛmɛna an ka Mali kɔnɔ dɔw tɛmɛna Burukina u tɛmɛna jamana caman na minnu b'a la ka bin adamadenw kan ka maninfinw mago sa fu silamɛya tɔgɔ la mais fo adamadenw k'a dɔn dɔrɔn nin ni silamɛya de cɛ ka jan ko jɛgɛjala ni baji fɛn kelenw de tɛ minnu yɛrɛ kan ka bila minɛn kelen kɔnɔ mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu saralen don u mago bɛ u ka dunta la u mago bɛ u ka balota la a b'a jateminɛ maa o maa bɛ a kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen saralen don n'i sara wari de bɛ jigin a bɛɛ lajɛlen somɔgɔw kan bilahi o la fɛn minnu don o kɔrɔ dɔnnen don mais anw b'a dévoiler mun kama anw mago bɛ silamɛya ka jogo min na a n'a bɛn ni kɛlɛya min na o bɛ a fɔli wajibiya anw kan ɲɔ tɛ a kɛbaaw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ bilahi silamɛya ma ne recommandé mais i bɛ se ka taa bin adamadenw kan cogo di i nana yɔrɔ min na misiri bɛ yen e tɛ se ka na ka na fɔ k'i bɛna maa kɔni don silamɛya la barisabula i y'a sɔrɔ silamɛya bɛ yen i tɛ se ka na ka na bin adamadenw kan k'a fɔ k'u bɛ minijipu don na u bɛ baaraso kɔnɔna la u bɛ gulɔ min na ka n'olu ka gulɔ tiɲɛ non silamɛya m'o ɲini diɲɛ yɔrɔ si la
an kuntigi Muhammadu alayhi salatu wasalam maka Muhammadu ye mɔgɔw bɔ gulɔ min na ka sɔrɔ a ma maa si ka gulɔ buteli kelen ci a ye sungurubaw bɔ bariso kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma taa sunguruba so foyi ci u ko hadisa kelen jira dɔrɔn kira taara yɔrɔ min na ka taa maa kelen ka gulɔ buteli ta o k'o jira u ko hadisa kelen jira ko kira taara ko a ye silamɛw bila a ye taa nin bariso in ci donc fɛn o fɛn bɛ yen silamɛya ka histoire la a bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ de don fɛn minnu don dɔrɔgu feerelaw don mais fɛn min tɔgɔ dalen don la silamɛya tɔgɔ pour que an ka silamɛya bɛ se cogo min na ka nagasi mais ka ala to yen silamɛya ti bin dɛ ka ala ka jɔnw to dugukolo sanfɛ minnu bɛ sɔn ala subahana wa taala ye ka baara kɛ n'a ka silamɛya ye ni jogo sanuman ye ala bɛ sɔn silamɛya in bɛ to olu kan mais am sensibilisation dɔ dɔrɔn de kɛ adamadenw ye jɔnw ye kɛnɛw kan u k'a dɔn ko adamadenw ti kelen ye silamɛya ka haramuya a tɛ ninnu dusukun na silamɛya ka haramuya a tɛ ninnu ka wari foyi la wa silamɛya yɛrɛ kɔnɔna la bɛngali tɛ yen barisabula ala ko bɛɛ dama ka kan i ka diinɛ la ni min ko a bɛ diinɛ min kɛ ala de ko muhamadu o to ye k'o kɛ komi diini komi waliya diini bɛɛ ka diinɛ i ka diinɛ i kɔni dan ye min ye muhamadu o de ye ka ne ala subahana wa taala ka ci lase jɔnw ma ni min ma sɔn o to yen wala wala kelen tɛ se ka wajibiya fiye ko bɛn ka kɛ bɛɛ kan ko bɛɛ ka kɛ silamɛ ala yɛrɛ ko muhamadu ma bɛɛ tɛ se ka kɛ silamɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ ala subahana wa taala fɛ n'a kun ka di ne ye muhamadu n bɛ makan bɛɛ kɛ silamɛ nka n t'o kɛ dɛ n b'u to yen de ka kafiriw ɲɛ ka taa lahara ka silamɛw don alijinɛ kɔnɔna la o la an bɛ don an ka mawudu kɔnɔna la n'a jara ala ye Chaka an ka taama ninnu kunbɛn nin de adamadenw mobiliser ka adamadenw sensibiliser u k'a faamuya tɔgɔ min bɛ silamɛya la bi kɛn bɛ tɔgɔ jugu da ye mais u k'a dɔn ko silamɛya ni ninnu kɛbaaw cɛ ka jan ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye wallahi silamɛ ɲuman tɛ se fiyewu ka joli bɔ silamɛ ɲuman tɛ se fiyewu ka hali bagan k'a da k'a kan tigɛ a bagan ɲɔgɔn ɲɛna silamɛya y'o haramuya pewu o la Chaka ni labɛla an bɛ don an ka walanda kɔnɔna la komi so in ni ala sɔnna ni an ka wajulu laban ye yan fɔlɔ yanni programme wɛrɛw cɛ don wɛrɛ nataw cɛ o la an y'a kanu ala subahana wa taala ye kumakan minnu fɔ a ka kuranɛ kɔnɔna la mumini ɲuman ka kɛtaw la ani mumini ɲuman ka baaraw la olu lase lamɛnbaaw ma inshallah taala au nom d'Allah le tout miséricordieux le très miséricordieux an y'an sindi ni setigi tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔli ni tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi paix et salut sur Mohammed notre prophète et toute sa famille Allah subhanahu wa ta'ala ka kisi wɛrɛ kɛ an kuntigi kan n'o ye Muhammadu alayhi salatu wa salam ayiwa ana sodingo bɛɛ lajɛlen dans le Saint Coran sourate les croyants al-Mumina verset 1 à 8 ko ni ye kuranɛ kumakan ye n'o ye Allah subhanahu wa ta'ala kumakan ye ala ye sura min jiki n'a y'o tɔgɔ da muminun na n'o de ale yɛrɛ ala subhanahu wa ta'ala kanujɔn ye k'a daminɛ a haya fɔlɔ la ka taa se a haya seginna ma de verset 1 à verset 8 inshallah ta'ala ala ye min fɔ olu kɔnɔna la ni min kɛra an balimaw garijɛgɛ su in na a bɛ n'o mɛn a ka gɛrɛmo kɛ nin da bienheureux sont certes les croyants ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ka do mu'minu tanu wili bali bi aw ye dɛ tanu beleba bi aw ye ala kalena kan maaw ma kɛra silamɛ kɛ mu'mini i ka ala danaya kɔfɛ ka jogo baara kɛ k'i ka fɛn bɛɛ bɛn Allah subhanahu wa ta'ala ma ala ko tanu bi i ye mu'mini jumɛn de ko do ceux qui sont humbles dans leur salat et qui s'acquittent de la zakat ko mumini jumɛn ne ko do mumini minnu n'u majigilen don u ka seli kɔnɔna la o kɔrɔ ye ala ye seli min wajibiya mumini kan o majigilen don a k'o seli kɔnɔna la seli a b'a bonya seli majigilen b'a kɔnɔna la ye jumɛn ye mumini si tɛ yen min bɛ sɔn ka maa tɔɲɔ k'i to seli la mumini si tɛ yen min bɛ sɔn ka danzako mɔgɔ kan k'i to seli la mumini si tɛ yen min bɛ sɔn ka dabali jugu kɛ k'i to seli la mumini si tɛ yen min bɛ sɔn ka jɛnɛya kɛ k'i to seli la
mumini shite min be songa shuyani ke kito sella o tumana mumini min na majiglendo aka seli konnala seli moko be fen fen no e joko nyumaya o bedda fale do alila Allah subhanahu wa ta'ala ko tanumbo muminu yi ani jumeo mumini minu no be jakabo jakam min kodo Allah subhanahu wa ta'ala jakam min fo salame jakam min fo no de ka di addi chogola adafale me biya ba on bolo chogo mino tere awli baldo da jaga ka ngadi chogo mina ala moko be mina ka qur'ane moko be mina salame moko be mina ko mumini mi mbi ataditi wi ka do le kera tan tikila mawi me min ba tabo ka di kontenem so dema walma min ba tabo ka di ni yere girai min ba tabo ka di misiri kono ayita arajo ka di maniviu mako karsaka jaga botofle olo kote maw maka jaga bora ni yere girai ala mogo taala billahi maw maka jaga bora ka fos ne setigide min yere gira ka fo ni ne ka jaga botoy ko di voir beka bo kalama abidjan beka bo kalama ka fo warti karsaka jaga botofle no de ka jaga di amanga di chogo mina akeme fla dina keme nan diu ika do ala ko ale moko foi tolula odun ke bawo chaara de abeteni ko je fandan nani bela jele fi jaga be di bi ni yera gira di jaga be di bi kane ka sejira abe kiten todi alors que ala dungo ko tanumbe mu'minu nde minu yo kajja kabo addi chukula Allah olu de kera tanuti ko ensuite et qui préservent leur sexe de tout rapport si ce n'est qu'avec leurs épouses ou leurs esclaves qu'ils possèdent ko ane tanumbe mu'minu jumoyi minu zona ko nyamana tanga kabo jene abema minu zona ko nyamana tanga kabo jene ya modeli bela jidima Allah ko re fe nabi fo maklo e yoro majja kabola tanumbo mumnu ko fona kera o frumuso yi walma fona kera jominu mbu fe ni Allah subhanahu wa ta'ala kembe ko daka uye fona kera o lui famuna o ko re mumini itika jena yakela mumini itika jena yakela jena e fende femini nokodo kabayira odo ma dumiraka wallahi fo etini ja ala ere ma fo jo ma kana jena yakeda ko aka yoro ma jena ka bola fen fe bina ni jena yayi ayo yoro ma jena ka bola skaten edra otumana fanga hakli tonna femi mbi ka sambi wolovla ala bato chien kele o mimbo chien ikango jatemne de ko sobeke ira shibi shijol balo sambi wolovla tigila modo garantiala de ma bangira ni wati labayna ejigite sambi wolovla ka ira ejigite ka boaka ni jumen foloyde dumini ketaw alima dumini minumbike sadiri doni bela jele ya jira na ka fo ko anti se ka shima ya fio kanto ndumini nu Allah o kabola do kira yere ko ale salatu wassalam ale manton labon e ka do ti shija zoro de dafara o mananga nga munge sisa femi no be ka sambi olobla ala bato chien e ka nga je ko pe e ka nga yoro majia kabola pew fon fe bina ni osira ke yoro majia kabola aidra otumana tande be mu'mini min zona e ka mu'mini ya konnala ala nyesranye konnala ka sonka jene ya toy ka situ Allah akbar ko tanumbo mu'minu ne fona kera o furu muso yi ne jom muso munumbu bolo edra car là vraiment on ne peut les blâmer ko ka sawu yake mati digola wala de ifurumso koni o kadiye chogo la o itade e ka jomso jonya pme wati mina nti ko di warta nyedon me an fe malla ay wa jonya bi nyini ngana dogo ya kosebe ka fo ni nga jomso yi atokera togo de me jonya yere mi o pratiquement o ti an fe otumana ko fona keri ka jomso yi o kera keme sawa o kera keme fle sawa ay wa o bela jeli kai kafari muso kan woni ko na bora olula to bela jeli haramu yi globala o kuma fanga hakili tonna ka muso toy angana songa ta kloke manga ka muso toy angana songa ta kloke muso ki che java kana songo ke manga ashengele bi adama de ka fe bela jeli jo billahi wallahi adra
o tuma na fo an ka hakili to na silamɛya nana de ka adamadenw lafiya ɲɛnɛmaya kɔnɔna la ala ko an kana gɛrɛ jɛnɛya la fɛn o fɛn bɛ se ka jɛnɛya la nati an kana sɔn ka k'a kɛba ye finilankolon dɔw b'o la yɛrɛbila b'o la mesi dɔw b'o la forodimiw b'o la k'i bɔ i dacogo la ka cɛw provoquer ka k'i kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ jɛnɛya la nati fo an ka hakili to a la denmansaw olu fana k'a dɔn k'a fɔ ko i dalen i ka so kɔnɔ i denmuso bɔlen ka taa jɛnɛya kɛ kira ko ale salatu wasalam ala subhanahu wa ta'ala ko a b'i n'a fɔ o ɲɔgɔnna jurumu kelen de b'i kan cɛkɔrɔbaw i dalen i ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ i se b'a la a ulibali do ne yɛrɛ ta ka jugu n'o ye o barisabula kira ko ale salatu wasalam ko ala y'a fɔ a ye ko lahara don ko a bɛ dutigiw minɛ k'u jɔ i ka baraji bɛɛ dafalen i bolo k'a fɔ k'i bɛna don alijinɛ kɔnɔna la ko ala ko i ti don ten dɛ denmuso min n'a y'a don i garijɛgɛ la fo a k'i wele ka na fɔlɔ denkɛ min n'a y'a don i garijɛgɛ la a b'i wele ka na fɔlɔ denmansa bɛɛ bɛ ten cɛman fara musoman kan a bɛɛ bɛ jɔ k'aw ɲininka n ye den minnu ka mara d'aw ma ɲɛnɛmaya in kɔnɔna la k'aw kɛ o kuntigi ye ne ala kɔfɛ yalima a y'a kɛ cogo di u ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la a hakili tor'o la wa u bɛ bɔ waati min na aw hakili tor'o la wa u bɛ don waati min na a hakili tor'o la wa u ka fini dontaw ye min ye yalima aw hakili tor'o la wa kora an m'o bila ne ala tanama ko kɛli la ala ko a bɛ dutigi bɛɛ jɔ k'i ɲininka nin na kelen kelen nin y'a sɔrɔla e ka kiti bɛɛ ɲana nin y'a sɔrɔla e ka baara bɛɛ ɲana cɛkɔrɔbaw i yɛrɛ y'i si b'a la ala bato min na i y'i si b'a la ala bato min na ko o bɛɛ lajɛlen ɲalen kɔfɛ dɛ i ti don alijinɛ kɔnɔ ten den minnu don n'i garijɛgɛ la i bɛna jɔ k'i ɲininka olu de kungo la ni den kelen minɛna k'a fɔ ko i denmuso tun ye mɛnsi donna ye k'o taatɔ filɛ jahanɛmɛ kɔnɔ ala b'a fɔ a ye n'a fa jɔ ni denkɛ minɛna k'a fɔ k'o kun ye jɛnɛyakɛla ye k'o taatɔ filɛ jahanɛmɛ kɔnɔna la ala b'a fɔ a y'a fa wele ka n'a jɔ i denmuso taatɔ filɛ jahanɛmɛ kɔnɔna la mɛsi kɛra sababu ye ne ala subhanahu wa ta'ala dun y'a haramuya k'a fɔ muso ka mɛsi don o tuma na o i denmuso in kun b'a la ka mɛsi don waati min na e tun bɛ min ala ti bi ma kan dɛ a bɛ dutigi bɛɛ wele k'i jɔ k'i ɲininka i denmuso tun b'a la ka mɛsi min don yalima i tun b'a kalama wa i b'a fɔ awɔ ne tun b'a kalama o tuma na ala b'a fɔ a kɛra cogo di i dɛsɛra de wa walima a kɛra cogo di dɛsɛ ko kuma ti yen dɛ barisabula ala ko kuranɛ kɔnɔna la a kana sɔn aw musow olu ka don aw ni ala cɛ a kana sɔn aw denw olu k'aw ni ala cɛ o kɔrɔ ye dɛsɛ ti dutigi si ma k'a fɔ ko e dɛsɛra lahara don k'i dɛsɛra i den de la o bi e fɛ yen o b'e ka mara kɔnɔna la a b'i ka to dun a b'i ka kini dun walahi lahara don kuma da t'i bolo ɲɔgɔn nɛgɛ le an bɛ ɲɔgɔn bila kojugu min na a to ye denmisɛnnin don a bɛna dabila dɔɔni a to ye denmisɛnnin don a bɛna dabila dɔɔni ɲɔgɔn nɛgɛ kuma da don ala de ko a kana sɔn aw musow k'aw ni ala cɛ tiɲɛ ala de ko a kana sɔn aw denw k'aw ni ala cɛ tiɲɛ o tuma na ka nin kuranɛ haya in to yen munna anw ka dutigiw bɛ sɔn ka mɛsi o denmuso kunna k'a to yen munna an ka dutigiw bɛ sɔn k'u musow ni mɛsi dalen to u kɛrɛfɛ munna anw ka dutigiw bɛ sɔn k'u denw to kɛnɛ ma bari dɔ ni jɛnɛya la ani gulɔ min na munna nga ala ko ama perese dɛ a bɛ bɛ jɔ k'i ɲininka bɛɛ i denmuso tun b'a la ka min kɛ i bɛ jɔ k'i ɲininka n'a taatɔ don jahanɛmɛ la o tuma na i na jɔ a k'a kɛ kun ye jumɛn ye ne ala ye hakili min d'i ma n y'a ka mara min d'i ma i y'a kɛ cogo di a tun bɛ mɛsi don e kun i dɛsɛra la i dun dɛsɛra la a tun b'e ka to dun a b'i ka kini don a bɛ si i fɛ yen a bɛ fɛn bɛɛ k'i fɛ yen o dɛsɛ yɔrɔ bɛ min o tuma na ala b'a fɔ melikew ye sa ko a ye nin n'a denmuso bɛɛ ta a ka t'u bɛɛ digi jahanɛmɛ kɔnɔ ni ala ye a ye min fɔ mamadu ye a b'o cogo kelen na maraden fɛn o fɛn b'i fɛ a bɛ ten de walahi n'i ye ala minɛ ka ban dɔrɔn i denw bɛ bila ni min ba ni tama jɛ a kɔ fo lahara e de y'a wolo ala ka nɛɛma dɔ de don a ye min k'i ye mɛ n'a ko a bɛ don e ni ala subahana wa taala cɛ i bɛ jɛ a kɔ de san miliyari 100 a kana ɲɔgɔn ye tuguni ni bɛɛ jɛ jɛr'i ta kɔ ten walahi jogo ninnu bɛ kɛlɛ
maintenant nya ke amba mara kwa bina nya edun zeri sadinga dala kaba ko bana e bolo kaba idemuso bi bolo amana jene minge o juru mun dobe fara e taka ki to misiri kono ki birle to al kaba de de oni nyonche aberi fara e taka ana kuyi salami ana famera doro abi demewo par ça on be fara nyonka do tigiw ani karamogo ani be fara nyonka demaya kanga mara cogo mina awne kanga hakli to ala de nganga mara cogo mina awne kanga hakli to ala anyero ka education ma fait permettre angana so fiu wallahi anga dame ma fait permettre anga du kono kake hal l'islamiyati dutigi kan ngi ijoro la ka fo ni ne jore ni moke minun temena olu mani nyona ke nglo masama minun temena olu mani nyona ke ka bamana ya to awon fe ni nyona maka nga du kono wallahi hal l'islamiyati de ma tigi nyuma bela jile kan ngi joni joro la wallahi kan ngi joro mais ni dutigi jo keme bi mi se ka fo ade ko karsa ngo ni tonna wallahi bi makele neta jogo chiena pew de on villa o masa kangi de koroka do ala ko dafe walma i yere dingo dafe no yi ka jogo nyumai be de sera pew kasa wa ke muye la diria baliana na de on tigara faula de on tigara baula be tigara bela akarati oh ni adun tigara nyona ka ba marat sekana fieu mawo manat tigara ni e fen boy fudu atamne otumana islamia na kuyi am seka herema otumana tanunde be mu'mini unyesa minu zona ku nyamana tanga ka boje na modeli bema fona kero furumso wal mako jomso ensuite alors que ceux qui cherchent au-delà de ces limites sont des transgresseurs comme ni maminu za no lo yini ni ke nu ko fe ala fleka hake minu fo ika jomso wal may furumso minu billa yini ke o ko fe sa ika do le dansa ko kelaw Allah wuli balide mawo may da yini ken ko fe de dans sa ko kelay ne muso mi bo ika jomso mi bo fo e de bita kata kloke ni yerete ika do ye dans sa ko lay de ala dungo ko ale ka danga bi dans sa ko lawde otumana kanga yoro majja tuko bela jine na kaboni mbara numa na forema mu'mini kaba kana so dans sa ko kayila kana so wale fo ikaye e ka barala mimbe ala madew nyuko ila manga ensuite et qui veillent à la sauvegarde des dépôts confiés à eux et honorent leur engagement. Yalla bay. Chaka mu'minun de may ma minun ni adam madeum bo ka fe khalifa ola. Danayo bola khalifa ma fe bola minun ni ba khalifa ika jona. Itonyo ona ka fo danaya do bi nani nyonche bina soroy. Otumana wa hakli be o danaya fe venela ajambala akanga koroshi chugo la wa aya koroshi te ko ikado ko lude mu'minu ye mu'mini minu ni tanumbu ye Allah edra ko ani juma wara tuguni mu'mini minu no ye dafali ke o kalaydula wala nye mu'mini minu no ye dafali ke o kalaydula haywa wala o kalaydu boya ko sebe laydu minu ya tawni ala chamanchela ya boya laydu minu ya tawni ala chamanchela wi laydu mboya otumana ikado nunu ne kera nyoro tigiye minu zona ala subhanahu wa ta'ala laydu minbla aka qur'an konnela aka muhammad mustafa laydu mindi aka sahaba uma ay mindi aka duma ay mindi amsoma ay mindi aduma otumana moko minu zona ka ko laydu mbonya bayde ikado olu de kera nyoro tigi olu de nyoro tigi dawni bonya bolu de tanu bolu de qur'an ha koti laydu nti do wara koy wala nye ikala dana ya kofe haywa laydu worodo billahi laydu worodo ika ala dana ya kofe idale ngoro ko alala no de ala kelebanti yali ko sabati dusukuna kalaba tuguni muhammadu ka kirai ko kelebanti ya fena sabati dusukuna ka fo o yiche ala ka kiradu wa aka jondo sabati le ngoro ko dusukuna ibillahi du worodita laydu mini ala ko mu'minu tanumbi awye ni mingara ni laydu mbwemba o kore ma fuiti mimbi ke tanuntiki fo ala laydu min blay fi katemu edra ay selifo ka jaka fo
kana laban jumɛn na layidu kana laban jumɛn na layidu ka o kɔ fɔ k'a d'a kan n'o tɛ seli t'i layidu ɲɛ sun t'a ɲɛ hiji t'a ɲɛ jaka t'a ɲɛ fɛn fɔlɔ min dira kira ma alayhi salatu wa salam a ka cidenya kɔfɛ o de ye jogo ye wa jogo in de ye layidu ye min dira a ma ko ni mɔgɔ minnu y'a ta ka tugu a nɔfɛ ale yɛrɛ kira bin surunali don ala ko ni maa min y'a ta n'i ma i yɛrɛ janfa ale ala yafara i ma o de ye layidu wɔɔrɔ ye o de bɛna fɔ aw ɲɛna mais yan'o cɛ engagement min n'a fɔlen filɛ nin ye a bɛ kuranɛ fɔ fan bɛɛ lajɛlen na n y'o de fɔ a ye layidu wɔɔrɔ ye a bɛ kuranɛ fan bɛɛ la n'i ye kuranɛ yɔrɔ o yɔrɔ lajɛ i bɛna layidu wɔɔrɔ ye o kama ala ko kuranɛ kɔnɔna la ko il est parmi les croyants des hommes qui ont été sincères dans leurs engagements certains d'entre eux ont atteint leur fin et d'autres attendent encore et ils n'ont varié aucunement dans leurs engagements a bɛ nin cogo kelen na layidu min ni ala subhanahu wa taala filɛ k'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ a y'a fɔ kuranɛ fan wɛrɛ fɛ ko i k'a dɔn a bɛ muminunw ye a bɛ muminunw cɛla mumini minnu n'u ye dafali kɛ u ka layidu la u ye layidu min ta u ni ala subhanahu wa taala cɛ a b'o cogo kelen na dɔw b'a la ka saya makɔnɔ a kan dɔw sara a kan dɔw b'a la k'a makɔnɔ a kan wa i k'a dɔn layidu in o ma falen foyi la dɛ foyi ma layidu in tiɲɛ u bolo foyi m'u bila ka layidu in yɛlɛma ala ye arifu ye cogo min na kuranɛ kɔnɔna la u y'a ta ten o tuma na layidu in tora u bolo ten dekun ni fɛn bɛɛ lajɛlen kan u ma sɔn ka layidu in bila dɛ a kan ka kɛ cogo o cogo la u ye baara kɛ n'a ye ten fo an ka hakili to nin na layidu wɔɔrɔ ala ka kuranɛ kumakan don ala de y'a fɔ muhamadu ye a fɔ mumini bɛɛ ye maa o maa sɔnna ka da e muhamadu mustafa la k'a fɔ i ye kira ye ni ala ye ala ye maa o maa dar'o la a f'u ye ko u ka layidu wɔɔrɔ ta ye muhamadu mustafa layidu min n'o b'u garanti n'o bɛ don alijinɛ kɔnɔna la layidu min n'o b'u ka muminiya garanti diɲɛ kɔnɔ yan n'o bɛ danaya sabati an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a wasa dɔrɔn ala ko suratul mariama kɔnɔna la ko ils ne disposeront d'aucune intercession sauf celui qui aura pris un engagement envers le tout miséricordieux wallahi nin kuranɛ haya gwa dama dɔrɔn bi layidu bɔ fan bɛɛ ala ko cɛ tɛ yen muso tɛ yen ko i ka seli b'i don alijinɛ kɔnɔ i ka sun b'i don i ka hiji b'i don i ka jaga b'i don o cɛ tɛ yen fo n'a kɛra mɔgɔ min n'i ye layidu wɔɔrɔ ta n'i ye layidu ta i ni hinɛ masa ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ maa si tɛ sɔrɔlandon sɔrɔ maa si tɛ lahara min bɛ kisi fo n'i ye layidu ta i ni ala subhanahu wa taala cɛ o tuma na layidu ye jumɛn ye an bɛn'o de fɔ k'a da ɲɔgɔn kan an bɛn'a lajɛ ni mɔgɔ min bɔra nin kɔfɛ i yɛrɛ bɛn'a lajɛ i bɛ yɔrɔ min na ni maa min bɔra nin layidu wɔɔrɔ kɔfɛ k'a fɔ e bɛ fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ nin ye i yɛrɛ k'a lajɛ i bɛ yɔrɔ min na i sabali c'est très clair et net fɛn min don kɛnɛkan ko de don n'i ko ala ka kuranɛ ka ban a feereta bɛ sɔrɔ ayiwa a jan bɛ sugu la a bɛ sɔrɔ ayiwa a tɛ ku bɛ sugu la a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ sugu la hali kumasi sugu la yan n'i sera yan n'i k'u ka kuranɛ jiri la haya min bɛna f'i ye ka don i k'a lajɛ bani sura min bɛna f'i ye ka don i k'a lajɛ a dafalen don a kɔnɔ ye dans les souratul l'éprouvé sourate 66 verset 12 ala ko cogo di an karamɔgɔ Dieu dit dans le Saint-Coran, sourate l'éprouvé, verset 12. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ko Quran ne konna la dans le souratul l'éprouvé, verset 12 a hayatan fana. Oh prophète. Ko ya Muhammad. Quand les croyants viennent te prêter serment d'allégeance et injure. Ko mana mina ni mu'minu ni mu'mina tuna na sa ko bina donner Allah subhanahu wa ta'ala ka silamɛya la. Non. Laydu duma u ka sekaka. Dra. A fɔlɔ. Qu'elles n'associeront rien à Dieu. Qu'elles ne voleront pas. Qu'elles ne se livreront pas à l'adultère. Qu'elles ne tueront pas leurs propres enfants. Qu'elles ne commettront aucune infamie ni avec leurs mains ni avec leurs pieds.
qu'elles ne désobéiront pas en ce qui est convenable. Ko utina ba foi ma fait ni ekra yo ya mario kake. Leur reçoit leur serment d'allégeance et implore Dieu le pardon pour elles. Ko tumana ni moko minun sa ni olu jena ni laydu ya sa Muhammadu ko bi donné ala ka islamia la o tumana mun vo ka dawka. Dieu est certes pardonneur et très miséricordieux. Ikado ikane ala yafa delu ikado ni ala de hine masai ni ala de yafa masai. Qur'an haya bana. Amba fo ala e chefo. Mao ma sona kan laylin ta ala ala ko aka yafa dalen nduyi. Wallahi. Ka seki ko awatila. Tubi bela jile mina ledu. Ala fe fo ma minni desera. Ka seki ko. Ala sonen do jombe ka tubi ma. Wati bela jile na fo na kera I desera. Aha. Dese ko fe tubi ala mo ko fo itola. Atofe. Ekuye gena kele. Client on a perdu. Client ti soro tuguni. Iko ala ne sigira ala mako tola. Iko nyona sunde. Ina dese suenina no de ise karla wal ma yoro do kena tugo dola. Otumana iko ala ne sigira ngo ala mako to tubina. Iko me bara jugu mina ni o bara jugu yere nana dese sa I yere desera la ni ya ketu ma ati son tuguni. Otumana iko ala ne sigira ngo ala ko la moko ti olula moko be jonne la ni ne kan laydo fora ni ala ka makan fora minum bi o jogo jogo tula ka se ko ni limaniya ne kanai ka se ko ka soro sebuyi o bi se ka tienike o bi se ka fe bela jelenke moko bolo de ka tubi hoy olu kudu ola ni laydo woro ni ne islamia dongai keneka ni ne islamia laydo woro kira e mindi akadema ya bem keneka madugo roshi mais anno ko yedoro min do ala ka dina la ko de la si an karamo ka donu ko fe aywa bulanti kuma jaya ni ko fe anga imamu bi an fe ambe aketo dafale nyino fe an karamo bi ambe aketo dafale nyino fe anga ma koro fe on fe bi ambe aketo dafale nyino fe aywa mo jana dem sen kuma do ni awulla kaba o ban ko re ka dese manambe aketo dafale nyini lambe ba bela jine fe wati jaya kama ka kuma nyini ka suzuroya ka sirabla mawo ma ba fe ka do Allah subhanahu wa ta'ala ka dine la ibn ambi lay du woro tim kala ki an shere ka meliko kan shere anga manyuma menum biya ko do fene kan shere na jara Allah subhanahu wa ta'ala mamba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin ambaden tafsir filala jabaw nintu yanye Côte d'Ivoire fa bala Abidjan krengrani ala kumasi Sheikh El-Fadil Badara Ali Ousmane Haidara aleka la selinola ka folini walnyman don ta ka dian sheria bagawma Abidjan kumasi fokata se Côte d'Ivoire duguba kelengelena bela jelema buake yamsokro abenkro subere San Pedro ma dalwa jokoi koroko jara tengerela ferke wangolon pogo jian wati waro be ala bulala ko irane na wala wa shukran lakum fi amanillah Londi zega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi zega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi zega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela na marashi kolomba uyo tenya welela fala ka chideme tenya welela saraga jugu bomori tenya welela